Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au muni yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be je fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jam la ka mago berebere ka koto mɔgɔw ta la mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la kumukele kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen la duniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. زهورهم دايما مجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka fuka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana fantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali may bande ga juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ga fen fen fo tever rasul la nini beba la ay nete nyin galige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi في مادي قل أنت مني dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sita kan numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn ka cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. ko ka diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ aw ni su bisu in na kuma man ca yan kosɛbɛ mun kɛra san 2024 kɔnɔna na k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ ka taa bila janvier kalo décembre kalo tile 31 na ja ani kumakanw an bɛna na olu de yira o la bisu in na maaw k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn minnu sera ka kɛ san 2024 kɔnɔ su in na Laurent Jakite an b'a fɔ k'a bila Jabate fo polisi kɔnɔna na Bajalan Sanogo an tɛ ɲinɛ kɔ Kalifa Seku Tarawele Mamadu Sumunu an b'a fana fɔ ka Mamadu Nama Keta fo min ye Tunkara ye Baba Tunkara an ka foli bɛ s'a ma Maraka Samake an bɛ ale fo an yɛrɛ ka Zavia Imamu n'o ye Bajaje Ayidara ye k'a fana fo Savana Kone Binem Dolo Kanadakaw fɛ yen tonton Raoul k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'Ala ka nɔgɔya kɛ Faustin Sila Ali Badra Kone ale ye ICRGTC Jaus Création Musafa Jawara Arigo Saki an b'ale fana fo Katikaw fɛ yen ka Sofa fo min ye Fotigi Tunkara ye Modibo Gindo transformateur ka ɲɛma ka taa se Musa Kan ma PAGC n yɛrɛ balimakɛ n'o ye Sadio Kulubali ye ka bɔ Timini k'a fo Kayatu Kulubali n'a bɛ Tarawelakaw ka sigi la Kalifa Namaka madamu k'an b'a fana fo Fana Dumiya ale ye école karamɔgɔ ye Kayi Kaso Ajibari o ye n ka petipetini ye Imavu ɲɛmaaya ye Nun Dumiya a n'a ka denbaya n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen Union des Maliens de Canada k'an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn ka Yusuf Tunkara k'ale fana fo ale y'u ka président ba ye Azmir T
Keita k'a fana fo y'a fo fana n'a ka denbaya Bamako ya ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ni diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Nantumilakaw an b'olu fana fo Julio Katikaw fɛ min ye Segu Maru ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Jaba Sidibe an ka foli bɛ s'a ma n'a bɛ Salilakaw ka sigi la dugutigi n'o ye Seydou Sangare ye k'an ka foli bɛ s'a ma Bamako coordinateur ka ɲɛmaa ye ale Bakari Kulubali ale y'an ka cɛkɔrɔba ye fo Koro barrage an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Mama Tandiya fo États-Unis kaw fɛ nin waati in na ninnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don an na san daminɛ n'o ye san 2024 daminɛ ye jamanakuntigi ale maaw wele pankurujigi kɛnɛ kan Bamakɔ a bɛ fɔ drone ma ko TPD ka t'o di wolomasiri tabaw ma kɛnɛ ka ye min ye a waati la fanga ɲɛma Shogel Kokala Mayiga ale y'a bisimila Maliki Jaw tun bɛ yen ka taa farasa Sajo ma ale ni Bamako maire min ye baro kɛlɛtigi ye Alu Boyi Jara ka taa se sigida 6nan maire ma n'o yɛrɛ fana bɔra a nɔ na bi ala fala ye sa banna koyi Shogel filɛ nin ye ko bannen filɛ nin ye Boubacar Keita filɛ ko bannen filɛ nin ye aso a selen kɛnɛ kan nin don fala ye kɛlɛkɛcɛw folen kɔfɛ ale ka teli de tanganani bɛ k'ale de ladege a ka teli a ye foli ni fɛn bɛ kɛ tuma ma a taar'i sigi guwa kɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko drone TPD ninnu didon de ye aha cɛ ye repos éternel fɔ o don de wala a ko k'u taar'u dogo kulu wo kɔrɔ wo u taar'u dogo baji jukɔrɔ wo tant que u ma marifa bila ka segin ka na jamana ma u k'a bila u kunna k'a fɔ ko u taara yɔrɔ o yɔrɔ olu t'u to yen bi u t'u to yen sini fala ye TPDw nalen o kɔfɛ Akenzi i b'a dɔn ale fana nana nka TPD na don n kun bɛna don koyi n ye n yɛrɛ minɛ de ja sɔɔri yɔrɔ t'ale la bon Alu Boyi Jara fana tɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɔ anw ɲɛna quoi ale y'anw dege donni na ka turu cɛna anw ye komi an y'o kɛ Albatros la a don ne ka dumuni bɛ ne nogo tun bɛna bɔ n da fɛ fala ja n'u ye avion data n'u y'a ja kɔ kan i bɛ t'i sigi cogo la ne tun bɛ fɛ ka ɲɛlama de n ko n bɛ n dilen cɛ ko k'i kɔ bɛ kariya bi ne ko n ko ni nin bɔra la ne tɛ yɛlɛ tuguni dɛ a don u ye sankolo munumunu n'an ye fala ye nka n'i ti maa jɔlen ye n'i ma dumuni kɛ n'i tɛ ninnu ka ko ɲɛdɔn Albatros in bɛ girin dɛ est ce que anw ma taa Kidali ka segin ka na sɔrɔ a so ninnu ma taa Bugu nɔ na fɔlɔ minanw olu dilen kɔfɛ janvier kalo tile 6 ka taa se a tile 19 ma école karamɔgɔw ni écoledenw ni école ko bɛɛ lajɛlen o états généraux o sigira sen kan fala ye janvier kalo 1 ale tile 28 Niger Burkina Mali olu ko k'u bɔra CEDEAO la han o kɛra janvier kalo tile 28 san 2024 Mali ni Burkina ni Niger u ko k'u y'u ka ko bɛɛ lajɛlen dulon ka bɔ CEDEAO la pewu k'olu ni CEDEAO wa ko nin y'a bannen ye k'u ti ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko bɛɛ lajɛlen ka t'i ka fan fɛ o fɔra don min maa caman y'a yira k'a fɔ ko in tɛ taa ɲɛ k'u tɛ se ka fosi kɛ k'u tɛ se ka baara kɛ min ye janvier kalo ye ale taara fori ten jamanakuntigi février kalo tile fɔlɔ fala ye an ka taa Katikaw fɛ yen siraba min bɛ yen o kurumokarili kɛnɛ kan an ye min sɔrɔ an k'o yira maaw la o kɛra février kalo ale tile fɔlɔ dɔw bɛ bana dɔw ɲi bɛ to a la dɔw bɛ lamuya donc n'i y'a jateminɛ Kati fɛnɛ Kati bonyana Kati kɛra duguba ye Kati fɛnɛ san président y'a fɔ k'a b'a fɛ ka dugu o dugu sira dɔ bɛ k'o d'u ma Kati kɔnɔna fɛnɛ na an y'a jateminɛ sira dɔ kan ka d'u ma walasa ka Kati tunu kala ɲɔgɔn na yanni cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka baara ninnu bila sen kan ɲɛfɔliw kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra a ye a ko waleya cogoya kan un rôle
niveau de la qualité, elle va être élargie. O ɲɛfɔli ninnu kɔfɛ jamanakuntigi jigi sigilen yamaruya di u ka baaraw daminɛ. Ya nga du kuma an bɛ kati dugutigiw fo kati mɔgɔbaw fo ani kati population ani a marabagaw n'o maire ni préfet ninnu ko foli bila u ka jamana kanu ani ka wuli ka jɔ transition ye. O tɛmɛnen kɔ komi i bɔra k'a fɔ sisan an bɛ waleya min kɔnɔ o ye ka sira bonya ka bɔ musée la ka na tɛmɛ kuluba fɛ ka na kati ani ka tila ka bɔ kuluba fɛ ka taa Ponge ani ka tila ka bɔ GMS da la ka na fɔ kati a yɛrɛ sira ninnu ka dɔgɔn siraw jama bɛ caya embouteillage bɛ kɛ ni yɛrɛ ye ni kuluba sira ta ni denmisɛnninw taara parc la ani jour la i b'a sira boli ka gɛlɛn accident ka teli ani sécurité sira yɛrɛ kan a ka gɛlɛn donc ni an bɛ ka baara min kɛ bi n'o bolodara ministre des transports fɛ o bɛ kɛ sababu ye sababu min b'a to an ka taamasiradenw u ka taga ka segin bɛ nɔgɔya ani b'a to jamanadenw bɛ kisi ka tanga. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko siraba dilan kɔnɔna na gɛlɛyaw caman b'a kɔnɔ yanni a ko ka ban. O de la Colonel Asimi Goita ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin Kati n'a lamini sigibagaw ma. Sira baara bɛ kɛ a kɛra cogo to a bɛna ni degun ni gɛlɛya dɔ ye jamanadenw fan fɛ. O de hukumu kɔnɔna an b'a ɲini Katikaw bɛɛ fɛ ani Bamakɔkaw u ka an dɛmɛ nin baara in na mun b'a to nin baara bɛ kuncɛ ko ɲuman na. O hukumu kɔnɔna tuguni n bɛ foli bila ministre Madine a n'a ka jɛɲɔgɔn ye minnu y'u wuli ka jɔ kɛ nin baara hukumu na ka tila foli bila gouvernement. Hakilina jiginna ni siraba dilan mu baaraw nun dolen filɛ nin ye a bilalen do hokumu min kɔnɔ o ye politique. Février kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ an taara Kuluba février kalo tile 13 ko Mali biométrie Mali kura biométrie Falaye ale bɛ tali kɛ mun na o ye malidenw ka bugunatigɛ sɛbɛn an yɛrɛ ka denmisɛnnin dɔw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri fɛ Mali tun bugunatigɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɔ kan bi o biométrie min sɔrɔla o de kɛra Mali kura biométrie ye baara fɛn fɛn kan ka k'o kɔnɔna na sa wulikajɔw de bɛ sen na sa k'a sigi sen kan an yɛrɛ fɛ yan min ye yɔrɔ in tɔgɔ ye di CTDEC Korofina n'o ye commandant Simo ka yɔrɔ ye ale ka kɛ ko bɛɛ lajɛlen sɛbɛn bɛɛ lajɛlen jabala ye an ka jamana kɔnɔ o de kɛra février kalo tile 13 Kulubakaw fɛ yen. Foli bila fɔlɔ ministre d'État la ale mun ka wuli ka jɔ a to bi ani maliyɛn minnu y'an dɛmɛ baara la an ka laɲini ka sabati n'o ye ka an ka yɛlɛma wɛrɛ ɲini taabolo caman na bɛɛ bɛ ARAVEC nafa dɔn ARAVEC ye fɛn ye fɛn mun an ka jamanadenw ka wolosɛbɛn kunnafoni bɛɛ b'a kɔnɔna la n'i bɛ fɛ ka passeport dilan sisan f'i ka baara kɛ ni ARAVEC ye ani fichier o kuma fichier électoral n'i bɛna élection kɛ olu bɛɛ baara bɛ kɛ ni ARAVEC de ye donc o ye fɛn min nafa ka bon ne y'a jateminɛ salon ministre d'État ye communiqué kɛ k'a yira ani Faransi société dɔ tun bɛ n'a fɔ IDEMIA an de tun bɛ jɛɲɔgɔn ka baara la parce que olu de ye ARAVEC in baara sigi sen kan donc u banna ka kunnafoni dɔ d'a ma mun b'a to an bɛ se ka laɲini caman sabati baara caman kɛ o nana ni gɛlɛya min y'a to an ka jɛɲɔgɔnya an y'a jɔ o hukumu kɔnɔna n y'a fɔ ministre d'État n'a ka lajɛ n'an bɛ se ka lajɛ ni jamana wɛrɛ cogo min na n'an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a la mun b'a to an bɛ se ka maliyɛnw ka laɲiniw lasabati o hukumu kɔnɔna la maliyɛn dɔw bɔra u y'a tilen ka kibaruya mɛn u bɔra ko nin ye maloya jamana ma nin ye kumasuli jamana ma k'olu bɛ se ka jamana kuma bɔ o hukumu kɔnɔna ministre d'État y'u fara ɲɔgɔn kan sutura la u ye baara kɛ sutura la fo ka na ni latigɛ na sabati bi donc bi n'i y'a jateminɛ bi Mali ka yɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ bi ARAVEC la parce que n'i y'a jateminɛ jamanadenw ka kunnafoni bɛɛ de bɛ ARAVEC kɔnɔna la ni mɔgɔ min y'o sɔrɔ a bɛ se ka fɛn bɛɛ ɲagami i bolo a bɛ se ka élection ɲagami i bolo a bɛ se ka fɛn bɛɛ tiɲɛ bi bi in na Ala barika la ministre d'État ka wuli ka jɔ ani maliyɛn minnu filɛ n'u ye faso kanu n'u y'o latigɛ ka wuli k'u jɔ jamana ka jamana kuma bɔ bi an ka yɛrɛma wɛrɛ sɔrɔ ARAVEC ko la bi an fana bɛ se ka fɔ so bi an kɛra an yɛrɛ ye hukumu kɔnɔna la n bɛ foli bila Sidibe n'a ka équipe mɔgɔ ye minnu ye ni jamana kanu baara kɛ
olu de y'an dɛmɛ nin baara la min y'a to nin na sabatira ka foli bila u somɔgɔw la ka foli bila ka denbaya la sabula da kan nin ye fɛn fɛn bɛɛ la tariku la an y'a fɔ bɛɛ na bi transition na mɔgɔ o mɔgɔ n'i se kɛ jamana ye an fana b'an se k'i ye o de hukumu kɔnɔna an ye ne yɛrɛ nana média d'u ma bi pour que ka yɛrɛ u la ka yɛrɛ diɲɛ la ka yɛrɛ Mali la y'u se kɛ Mali ye o hukumu kɔnɔna an b'a ɲini Maliyɛn bɛɛ fana fɛ an bɛ sira min kan bi yɛrɛma hɔrɔnya yɔrɔ kelen tɛ yɛrɛma hɔrɔnya bɛ lakanako la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ dumuniko la yɛrɛma hɔrɔnya bɛ fɛn caman na donc a ka kan bi Maliyɛn bɛɛ ka i ka wuli ka jɔ kɛ mun b'a to bɛɛ ka dɔnniya bɛɛ ka waso n'i ka dɔnniya ye waso min kɔnɔna jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ o de b'a to bi bi in na an bɛ se ka bɔ ka foli bila jamanaden bɛɛ la hali bi k'a fɔ ko sira bilalen don bɛɛ ye fɛn bɛ se ka kɛ jamana ye jɛya kɔnɔna la an kɔni tɛ jamana siri ka di mɔgɔ ma an tɛ jamana minɛ ka di mɔgɔ ma an tɛ jamana siri ka di mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ se ka jamana ye jɛya kɔnɔna la ladira kɔnɔna la jamana fana b'a se k'i ye an kɔni bɛ se k'o ladi di mɔgɔ ma ka foli bila bɛɛ la. Ayiwa nin kɛra février kalo tile 13 jamanakuntigi ale ye ɲɛfɔli kɛ an bɔlen février la an donna mars kalo la mars kalo tile 6 Mali Burkina Niger ko u ye jɛkulu sigi sen ka wolomasiri tabaw tɔgɔ la a bɛ fɔ min ma ko force conjointe ka jɛ ka baari ta ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin bamanciwale ɲugawale kɛbaw ma wulikajɔw k'olu bɛɛ lajɛlen kolonso ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ka se ka i cɛsiri min ye jamana saba in ye u ka jɛ k'u ka kɛlɛkɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen don gun kelen kɔnɔ jamana saba in ka wulikajɔ o ko o kurubokarili baaraw olu kɛra Bamakɔ yan wolomasiri tabaw olu ka ko o hukumu kɔnɔna na min ye mars kalo in kɔnɔna fana na ye fanga ale ye fɛɛrɛw sigi sen kan biométrie papier a ladɔnniyali olu bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu tun bɛ sa n'olu kɔni kun jɔrɔnaw tun bɛ olu la bugunatigɛ kow la sa ka se ka sɛbɛn ka k'olu kɔlɔ lajɛlen bɛ perepere-latigɛli baaraw kɛ mars kalo tile 26 jamanakuntigi ale ye tasibila kɛ min ye an ka Barilabugu pont bɔda la ka ɲɛsin pyramide ma 26 mars ale hukumu kɔnɔna na tasibila min yirifulen d'ale kɔfɛ a y'a hakilina di 26 mars kan an ka jɛ an ka o fana lajɛ. Ye tasibila dɔ ye ka se an ka jamanaden minnu ni bɔnɛla bɛɛ fanga n'a bɛ fɔ ma démocratie o ɲini hukumu kɔnɔna la n'o kɛra san 1991 mois de mars la a ka kan bi an ka hakilijigi k'u la ka tasibila k'u la sabula da kan n'i y'a ye bi sera olu de ɲin tora da fɛ o tɛmɛnen kɔ a ka kan maliyɛnw ma bi n'i y'a ye an bɛ bɛjɛ fanga la nin y'a san 37 ye an ka sigi ka lajɛ o bɛjɛ fanga kɔnɔna na san 37 kɔnɔna na mun de kɛra mun de ɲɛna mun de ma ɲɛ an bɛ se ka mun de kɛ mun b'a to nin bɛjɛ fanga bɛ kɛ maliyɛnw sago ye a bɛ kɛ maliyɛnw ka laɲini hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ fana n bɛ maliyɛn bɛɛ fo cɛ ni muso tɛ sin fara mɔgɔkɔrɔba kan Mali kɔrɔnfɛ tilebin fɛ sabula da kan an bɛ gɛlɛya kɔnɔ o n'a taabolo bɛɛ maliyɛnw wulilen bɛ k'u jɔ u ka jamana ye hali bi n b'a ɲini fɛ an ka wuli ka jɔ an ka jamana ye a mana kɛ cogo o cogo gɛlɛya in a bɛɛ ban don dɔ la n'a y'a jateminɛ fana ɲina 26 mars a tasibila hukumu o bɛnna ni sunkalo kalo ye donc bɛɛ b'a dɔn sunkalo la a musaka bɔ ka ca a n'a dumuni ko ka ma nɔgɔ mais an bɛ folikan bila gouvernement ye ale ni an ka jagokɛlaw bɛɛ minnu ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye min y'a to suman a sɔrɔla Mali fan bɛɛ la da nɔgɔya fana la an bɛ Ala deli
ka tasibila kɛ an ka mɔgɔ minnu fatura u sara ko mun kungora ala ka to jamanadenw ka du ye ala k'u dayɔrɔ suma ala ka yafu ma. Mars kalo tile 31 min ye politikimaw ye olu farala ɲɔgɔn kan k'a yirasa k'a fɔ ko furancɛ fanga hakɛ min kun dira ma ko banna mɛnna min ye san 2 ye ko foyi tɛ fara o kan k'olu ma jɛn n'o ye adama jaba ala la sa parti politiki caman fasodenw ka tɔnjɛkulu olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka laseli kɛ u ye kuma ta ka kumaw ɲɛfɔ waleya min bɛ senna bi ni o tɛ bɛn olu ma olu bɛrɛbɛrɛli tɔnw u y'o bugunatigɛ kɛ jɛrɛ in yɛrɛ ni jɛkulu tɔgɔ bɛɛ lajɛlen dara ɲɔgɔn na mars kalo tile 31 fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛrɛbɛrɛli tɔn caman y'i sen don a la hali maa minnu dɔw tun bɛ n'olu tun bɛ ka fanga senkɔrɔma don n'u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔna na olu ɲɛmaa dɔw taara sɛbɛn fa siri k'u bolonɔ bila a la k'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min ni cɛsiri min bɛ sen na k'a jira ko farafinna fanga banna k'u jɛra n'a a ye o jɛrɛ in kɔfɛ sa min ye tɔn ye a ye fɛɛrɛw sigi sen kan komi sunkalo kɔnɔna kun don a ko tibitaba kun tɛ se ka kɛ kosɛbɛ ni wulikajɔ ye nka u tora baaraw la waati ni waati u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adama ale jabala la ka hakililajigiw kɛ ka se ka baaraw kɛ fo ka taa se waati min ma sa min ye parti politique ye olu yɛrɛ nana dulon olu dulonnen a ɲininiw fɛ sa ko baara kɔni dibidibi fara kɛnɛ kan sa o tɛ se ka ɲɛ a ko la tuguni an bɛ Udu Kone fo yan ale ni Al Umran k'o fana fo min ye imamu Koro Magan ye k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Sanfil Solo an ka foli bɛ s'a ma an ka cɛkɔrɔba n'o ye Burama Traore ye ka taa se Seydou Gino ma Ousmane Gino Bɛnkɛ Kulubali min ye Amidou Gino ye an ka doyen n'o ye Dawuda Sise k'ale fana fo an tɛ ɲinɛ ya Danbele kɔ yan sabula bibi na maanifinw u bɛɛ lajɛlen tugulen don ɲɔgɔn kɔ min ye fɛɛrɛ ni dabaliw ye olu kɛ yaasa basigi ni lafiya u bɛ se ka don cogo min na an ka jamana kɔnɔ an bɔra marisi la an nana an yɛrɛ sɔrɔ min ye avril la avril kalo ale tile 9 o kɛra selinincini ye selinincini an taara Kuluba fala ye seli kɛnɛ kan Kuluba misiri kɔnɔna in da an ka taa ye an bɛ ala barika da ala min ye dɔ b'a jira an bɛɛ la ka ala deli an bɔra ka bato min kɛ ala ka bato bɛɛ minɛ ala ka hinɛ an ka tabaw la ala k'u dayɔrɔ suma ala k'an mɛn ka saraka bɔ yen an bɛ ala deli ala ka jamana basigi ka jamanadenw kanbɛn sigafɔ min bɛ yen n'o bɛ senna sisan an dalen bɛ la o sigafɔ o bɛ kɛ sababu ye mun b'a to jamanadenw bɛ kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ani keleya o sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen fana bila an ka finitigiw la minnu bɛ wulikajɔ ani su ani tile mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na ka kisi o tɛmɛnen fana kɔ an bɛ maliyɛn bɛɛ fo u ka muɲu ani ka sabali la an b'a dɔn sisan gɛlɛya bɛ hali ka dan fanko gɛlɛya ma k'a fɔ jamanadenw ɲɛna hali bi gouvernement bɛ wulikajɔ la su ani tile mun b'a to kuranko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sira surunna ani sira janna hali bi an b'a ɲini u fɛ u k'u muɲu jamanaba foyi tɛ minnu tɛ tɛmɛ gɛlɛya fɛ o gɛlɛya bɛ kɛ de a ka ɲɛnabɔ ala sɔnna ma an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ala sɔnna an bɛ solution sɔrɔ an bɛ ɲɛ sɔrɔ ni kuranko gɛlɛya la don nataw la hali bi ka fɔ ala ka jamanadenw kanbɛn ala ka jamana basigi ani an terikɛ minnu fana bɛ yan ani minnu bɛ jɛ ɲɔgɔn la an b'a ɲini u fɛ ala ka an kanbɛn ka welewelekan d'u ma mun b'a to hali bi baara ɲuman ma ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sabati ala k'an ka sanw caya ala k'an mɛn ka seli ɲɔgɔn fɛ ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw kanbɛn. ayiwa avril kalo ale tile 23 yaasa an ka jamana tabiyaw taabolo an ka maanifinya kɛcogo o ka se ka don ba la sa jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra Kuluba u y'a jira k'a fɔ ko min ye kalansen kalancogo kow kɛcogo adamadenya faamucogo ka kɛ n'an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka maraw kɛcogo ye ko k'o jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min ye kalansen ye ale kɔni yakubara maaw fɛ maa ma falen
minnu b'an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko matarafabaw bɛ a la kalanfaw bɛ a la dɔnnifaw bɛ a la kokɔrɔ matarafabaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la avril kalo tile 28 indelimanikaw fɛ yen wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ min ye Abu Uzefa n'u b'a wele ko Igo ale bɔra baara la yen pewu wulikajɔ in sa wolomasiri tabaw olu ye o baara min kɛ o bɛnna avril kalo tile 28 ma sɔrɔdasiw olu kɔni tun bɛ jɛɛrɛ la u tun bɛ baara la wulikajɔ belebele de sa u y'o boloda k'a daminɛ Ansongo mara la ka fofoli kɛ ka na fo Menaka mara la o munumunu salo de senfɛ sa kibaruya minnu kun sɔrɔla u bolo u taar'u bɔ ni maa ma falen kan ye Abu Uzefa Amerikaw yɛrɛ tun ye musaka labila koyi ko ni maa ma sera ka kunkolo di olu ma ko u na i jansa ni o ye Mali wolomasiri tabaw ye ni maa fafalen a n'a nɔfɛmaa caman k'olu de bɔnɛ u ni na Amara Falaye Tɛlɛbugu Ɲɛbɛrɛ min ye Abu Uzefa ye k'a bi i firifiri u ye cɛ fɛrɛ k'a la ale hakili tun bɛ maa maa la k'o bɛ se k'ale lakana ja u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'olu sɛdennin fa sɔrɔdasiw u tɛgɛ da ka yɔrɔ min u nana n'a su ye koyi sabula nin bamaci wale katigɛlɛ sugu ni ma o yira maaw la u k'a ye k'a dɔnkara kari u ti da la fiyewu Abu Uzefa kɔfɛ bamaci wale jugu wale kɛbaa fɛn fɛn kun kɛlen don ka t'i bɔlɔ turu Menakakaw daga da la ko mɔgɔw tɛ lafiya u ni tɛ lafiya fiyewu sɔrɔdasiw ye baaraba boloda o fana hukumu kɔnɔna na yaasa ka se ka olu bɔ min ye mɛ kalo ale tile 6 ka taa se a tile 10 ma bɛn ni kɛlɛya ka se k'o sinsin an ka jamana kɔnɔ min ye dialogue intermalien ye o nana sigi an ka jamana kɔnɔna na jamanaden minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ kɔnɔna na maliden fantan 4 k'a daminɛ duguma fo sanfɛ bɛɛ lajɛlen welela ko i kana Bamakɔ yan mɛ kalo tile 6 a n'a ka taa bila tile 10 na seko ni dɛnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen welela min ye o baaraba in ye n'o ye dialogue intermalien ye o kun cɛli senfɛ sa kalo in tile 12 jamanakuntigi Asimi a ye laseli min kɛ bamanankan na an ka o lamɛn. An bɛ Ala barikada an bɛ bi don yɛrɛ an bɛɛ la ka comité pilotage a président n'o ye premier ministre Ousmane Isufu Mayiga a n'a ka jɛkulu ka foli bila aw bɛɛ la dan tɛ foli min na ka foli bila la faso kanu baara la sabula da ka a ye baara min kɛ a bɛ lakali tariku la jamana bɛ yɔrɔ min na sisan diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ Mali la a kɛra kɔrɔbɔli de sisan an b'a lajɛ nin ko bɛna laban cogo min na donc a ka kan malidenw yɛrɛ ka wuli ka jɔ u ka jamana ye donc ka foli bila la dan tɛ foli min na an bɛ foli bila jamanadenw fana na olu mun y'a dɔn nin waati gɛlɛya in na ka wuli ka jɔ ka bɔ fɔ kɔnɔkulu an ka tunkarakɛw an ka région bɛɛ cɛ fara muso ka denmisɛn mɔgɔkɔrɔba kan diinɛ ɲɛmɔgɔ fara an ka laadalatɔ mɔgɔw kan bɛɛ bɔra ka kɛ jamakulu kelen ka na u fɛta fɔ aw bɔra ka gafe min di nin sisan n'o ye jamanadenw ka bɛnkan sɛbɛn gafe ni bɛnkan laɲini 300 ɲɔgɔnna b'a kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ o laɲini ninnu ka fɛrɛ tigɛ fɛrɛ min b'a to olu bɛ sabati cogo min na a ye baara min kɛ n'u a bɛ lakale tariku la sabula da a tɛ se k'a sara wari tɛ se ka nin sɔrɔ fanga tɛ se k'a sɔrɔ jagoya tɛ se k'a sɔrɔ k'a fɔ n'i y'a jateminɛ sisan ne ko ne ka wari d'aw bɛɛ ma sisan n tɛna se ka wari d'aw ma parce que wari tɛ n bolo n'i ko ka baara ɲini k'aw d'aw ma n tɛna se ka baara ɲini ka d'a ma parce que n tɛna se ka baara ɲini ka di nin bɛɛ ma mais an bɛ a ye baara min kɛ nin n'o ye jamana ka sini ɲɛsigi ye ni an y'o bila ba la k'o latimɛ ka ɲa a kɛra cogo o cogo san damadɔni kɔ an bɛɛ b'an sago sɔrɔ an b'an sago sɔrɔ an denw b'an sago sɔrɔ an balimaw b'an sago jamana yɛrɛ b'a sago sɔrɔ donc hali bi n bɛ foli la dan tɛ foli min na o tɛmɛnen kɔ hali bi an bɛ barika da Ala ye Ala ka jamana basigi Ala ka jamanadenw kan bɛn. Ayiwa ni fɛn bɛ yen min ye transition fanga se a dan na k'a ɲɛkɔrɔ se yɛrɛ kosɛbɛ o ye kuranko ye kuranko san 2 n'a kunkanfɛn kuran tɛ yen bɛɛ lajɛlen bolo 2 b'a kun ka kule su ani tile baaraw tiɲɛna
sɔrɔw tiɲɛna baarakɛda caman fitinin fara belebeleba k'a bɛɛ lajɛlen datugura o la ko yɛlɛma ka don baara la yaasa kuran bɛ sɔrɔ cogoya minnu na dɔ ka se ka fara olu kan ka se ka olu yɛlɛma o de la sa a nana fɔ ko Sanankɔrɔbakaw fɛ yen mai kalo ale tile 24 ko ka taa pano da ye o kɔfɛ fana min ye Safokaw fɛ yen ye mai kalo tile 28 a taara da ye fana ka sɔrɔ k'a kun cɛ ni Cagadugu Jalakɔrɔ ye fala ye an bɛ taa Sanankɔrɔba min ye a dadon fɔlɔ président yɛrɛ ko cogo di pano solaire ko in na dɛ. Fɔlɔfɔlɔ o gunne bɛ kuranko la sisan ka ɲɛɲini o la o y'a to ani centrale solaire kura mun bɛna jɔ nin ye n'o fanga bɛ taa mégawatt crête 200 la o bɛna kɛ sababu ye degun bɛ jamanadenw kan bi su ni tile n'o ye kuranko degun ye ka caman wuli ka bɔ o la ni y'a jateminɛ an ka société n'a b'a fɔ ma EDM énergie n'olu bɛ kuran di mɔgɔw ma olu sɛgɛnnen don bi na sabula da o ta ka se ka kuran di jamanadenw ma mun b'a to u bɛ lafiya sɔrɔ ani u ka sɔrɔ bɛ sabati cogo min na nin baara min daminɛlen filɛ nin na kɛ baara kun fɔlɔ de ye baara tɔ bɛ kɔfɛ mun b'a to jamanadenw ka laɲini n'o ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya an k'o sɔrɔ kuranko la cogo min na mun b'a to jamanadenw bɛ kisi ka tanga kuma dali ma o tɛmɛnen kɔ n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ye olu ka muɲu n'u ka cɛsiri n'u ka sabali n'o y'a to ala ye bi latigɛ hali bi ka ɲɛfɔ na bi ka gɛlɛn mɛ ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya an ka laɲini min ye jamanadenw ka fɛrɛbɔ o ka sɔrɔ k'o la sabati tuma bɛɛ ani ka bɔ kuma na fana n bɛ foli bila an teriɲɔgɔnw risilakaw ye minnu nana an b'u jɛɲɔgɔn caman na an ye jɛɲɔgɔnya kɛ lakana hukumu kɔnɔna la an bɛ ka na sisan jamana fɛrɛbɔli ani jamana yiribali an b'o hukumu kɔnɔna nin baara min kelen filɛ nin ye ka yira jamanadenw na k'ale bi an ka cɛsiri nɔgɔ t'a la janfa t'a la hali bi n'ala sɔnna ma baara wɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na mun bɛna to jamanadenw ka lafiya bɛ sɔrɔ. Ayiwa Sanankɔrɔbakaw bɔlen kɔfɛ kalo tile 28 mai kalo o kɛra Safota ye mai kalo tile 26 wolomasiri tabaw ye Bamanci wale kɛba maa 100 ni kɔ olu fa Murujakaw fɛ yen olu kun nana ka na firi Mali sɔrɔdasiw olu dagayɔrɔ kan ka ɲinɛ pewu k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye olu ma ɲinɛ u ma sinɔgɔ u ma jingɔ o ko in de senfɛ fala ye min ye an ka nin cɛma falenba in ye n'o ye Madi Keyita ye ale n'a ka cɛdenw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Murujakaw u fɛ yen nin don mai kalo tile 30 Basiru Jomayi Jokari Faye ale bɔra wɔlɔfɔw fɛ yen ka na an fɛ yan a nakun tun ye min ye o ye Mali ni Senegal balimaya ni sinjiya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'o sinsin min ye wɔlɔfɔw ka faama ye a nana ni CEDEAO fana ka cikan ye cikan min n'o ye sa ko Mali k'a lajɛ ale ni AES jamanaw u ka segin ka t'u jɔyɔrɔ ta min ye Basiru ye a nadon a ko ale b'a dɔn ko CEDEAO kɔnɔna na ko kow kɛcogo man ɲi ko CEDEAO kɔnɔna na ko min ye degun ye kow bɛ yen ko nka kow bɛɛ n'a ta k'u ka fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka CEDEAO kɔnɔna falen cogo min k'o ka fisa fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ bi k'o ye CEDEAO ye Asimi ko a ma anw bɛ lakana ko de la fɔlɔ an bɛ k'an yɛrɛ de ɲini anw bɛ min nɔfɛ bi o ye an ka jamanadenw u n'u ka taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ ni sisi wulilen tɛ ka ban an n'an ka maaya kɛ ni ɲɔgɔn ye k'anw to AES la k'aw to CEDEAO la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ni jamana bɛ yen n'o ni Mali yɛrɛ ye fédération kɛ confédération tɛ dɛ fédération un peuple un but une fois jamana min bɛ diɲɛ kɔnɔ na u fila bɛ kalikan ye kelen o ye Mali ni Senegal ye n'i ye lolo bɔ a la an ka drapeau bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Asimi ko a ma olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ bi in na anw bɛ min na anw de b'o dɔn donc Basiru Jomayi Jokari Faye a segira ka taa ka kɔmasegi k'a ka maaw ye an kɔni b'a yira maaw la sa k'a fɔ ale kɔfɛ utu kalo tile 12 ka premier ministre n'o ye Sonko ye o fana nana anw fɛ yan fala ye nin bɛɛ la kuran tɛ yen baara tɛ yen degun bɛ yen maliyɛnw jɔrɔlen maliyɛnw haminen maliyɛnw bɛ da dibi la u bɛ wuli dibi la
sunkalo kɛra dibi la degun camanba bɛ malidenw kan jamanakuntigi a taara pano wɛrɛ da Cagadugu Jalakɔrɔ o waleya in o kɛra min ye Buguni mara tɛ wa a taara ye juin kalo tile fɔlɔ i n'a fɔ a ye min ɲɔgɔnna kɛ Jalakɔrɔbakaw olu fɛ yen. An bɛ foli fɔlɔ bila Cagadugu Jalakɔrɔ a lamini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen dugutigiw ani gouverneur ani ka préfet ni sous-préfet o tɛmɛnen kɔ jamanadenw ka laɲini min ye k'u ka fɛɛrɛ bɔ sabati o de kunna okumu kɔnɔna an bɛ ka se ka degun min bɛ jamanadenw kan n'o bin n'o kuranko degun ye ni an wuli ka jɔ k'o la jamana ɲɛmɔgɔ wuli ka jɔ k'o la ni y'a tile damadɔni ye n'o nana wolo centrale solaire 3 jɔli la dɔgɔkun kelen kɔnɔna la o bɛɛ ye ka jamanadenw ka fɛɛrɛ bɔ an'u ka musakaw bɛ sɔrɔ cogo min na k'o la sabati o kɛra jɛɲɔgɔnya kɔnɔ jɛɲɔgɔnya mun n'ani an turu irisilakaw y'o kɛ chinois y'o kɛ ani imina arabu a tɛ taa cogo si la an ka foli bila minnu ka cɛsiri an'u ka timinandiya n'o y'a sɔrɔ n'o ye nin baara la sabati n'o ye ministre de l'énergie ministre Kamara ani ministre Sanu olu ka faso kanu an'u ka timinandiya o de y'a to bi nin baara se ka kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔna la hali bi k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'u fo dan tɛ foli mun na u ka cɛsiri u ka faso kanu u ka faso dɛmɛ k'a f'u na fana an ka wuli ka jɔ an tɛ sɛgɛn jamanadenw ka laɲini sabatili la n'u ka hɛrɛ bɛ kulu sanfɛ an bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ ka taa hɛrɛ n'a bɛ ji kɔnɔ an bɛ don ji kɔnɔ ka taa u ka hɛrɛ ɲini min b'a to bɛɛ sago bɛ sɔrɔ jamana ko in na cogo min na ka foli bila hali bi jamanadenw bɛɛ lajɛlen ala ka jamanadenw kanbɛn ala ka jamana basigi. Nin kun ye Cagadugu Jalakɔrɔ ye Cagadugu Jalakɔrɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ Buguni mara de fɛ fala nin do ma ja dɛ a y'a sɔrɔ an bɛ laya ɲini na président fana y'an cɛ ka taa n'an ye nin kɛnɛ in kan ye min ye juin kalo nin kun ye o tile fɔlɔ ye o kɔfɛ sa maliyɛnw olu kɔni tora u ka degun kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiriw bɛrɛbɛrɛlitɔnw olu kɔni bɛ kun bɛ ka u ka kumaw kɛ sabula olu kun dulonnen don a fɔra k'olu k'u senbɔ ko bɛɛ lajɛlen na minisiri welewelemada kɛra ale ma n'o ye je le répète ye k'ale ka se ka don u ni fanga cɛ ka fɛn ɲɛf'u ye u bɛ min faamuya bɛrɛbɛrɛlitɔnw fana m'u sigi fasodenw ka tɔnjɛkulu minnu bɛ yen olu fana caman bɛ yen fala ye an bɛ nin bɛɛ la o y'a sɔrɔ cybercriminalité ale fana wulilen don k'i jɔ min ye san in kɔnɔna na ale ye maa caman wele dɔw ta kɛra kangarida ye dɔw ta kɛra kasoladon ye dɔw ta kɛra k'a f'u ɲɛna n'i segira ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka tuguni i ni min ka kan o bɛ da i kan an b'o bɛɛ la APDP ye ale fana wulila k'i jɔ ko sabula ko maaw tɔgɔla dɔgɔninya sɛbɛn minnu bɛ di maaninfinw tɔgɔla ko fɔ ale ka kɔlɔsi ale fana fɛɛrɛ kura dira ale ma n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ i tun bɛ caméra de surveillance bila i ka so fu a fɔra ko k'o kɛ wari sara ye ko sabula ko degun bɛ baara la olu ka se ka falen cogo min na n'o y'a sɔrɔ fana maaw tun bɛna an fɛ yan telefɔniw bɛ application créer u bɛ taa n'u yɛrɛ ye wa n'o y'a sɔrɔ fana baarakɛyɔrɔw la maaw bɛ mɔgɔw ka sɛbɛnw minɛ ka diplômew minɛ ka fɛnw minɛ k'u bila ye APDP ko nin bɛɛ ka taa lakale ale fɛ yen wa fu tɛ tuguni dɛ fala ye wari sara de bɛ a la ye APDP kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ sariya ko ta nasira fɛ baaramisɛnnin caman fana o sigira sen kan yaasa kuru ale ni tribunal ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye san in kɔnɔna fana fala ye wari bɛ sara fɛn minnu na tribunal la ani wari tɛ sara fɛn minnu na olu danfarala ka bɔ ɲɔgɔn na k'o fɔ jamanadenw ye kiiritigɛyɔrɔw la u taara sɛbɛnw dulon fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ wari sara kun bɔ n'o tɛ wari sara kun bɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ fala ye an y'an t'o la sa an taara an ci layaseli tɛgɛ layaseli o bɛnna juin kalo tile 17 ma an taara Kuluba tuguni jamanakuntigi ko cogo di on sɔn kɔma seliba o ye inɛ don ye dɛmɛ don ani makari don a ka kan bi an ka foli bila Mali silamɛ bɛɛ la ani jamana wɛrɛ silamɛw ka ala deli hali bi ala min bi doma yira na ala ka an dɛmɛ an ka sentiment seli ɲɔgɔn fɛ ala ka hinɛ an ka tabaw la ala ka yafu ma ala ka gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ nin
n'o gɛlɛya n'o san damadɔni hali bi an b'ala deli ala ka gɛlɛya in ban ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamanadenw ye sabula da ka nin waati la gɛlɛya damadɔni bɛ yen hali ka da kuranko gɛlɛya ma ka jamanadenw fo u ka muɲu an'u ka sabali la ka tila ka f'u na fɛɛrɛ bɛɛ bɛ ka tigɛ mun b'a to ni gɛlɛya mun jamana y'a dɔn a ka kɛ fɛn ye jamanadenw bɛna ɲina fɛn min kɔ n'ala sɔnna ma sɔnni ka tila ka foli bila u ka wulikajɔ mun b'a to jamana tɛ kɛ jugu sago ye jamanaden bɛɛ ani jamana ɲɛmɔgɔ an bɛɛ ŋaniya ye a ka ɲa de jamanadenw ka laɲini bi ko mali kura mun b'a to an ka jamana bɛ k'an sago ye a tɛ taa an ka tɛmɛ sira dɔ fɛ sira mun na ni degun dɔ ye mɛ o n'a ta o ta degun de b'a to ani gɛlɛya b'a to hadamaden i bɛ falen n'ala sɔnna ma an bɛ fɛɛrɛ bɛ tigɛ an kelen fanga tɛ se n'an bɛ an fara ɲɔgɔn kan an bɛ fɛɛrɛ mun b'a to don natɔw la an bɛ k'an yɛrɛ ye an ka sɔrɔta bɛ k'an sɔrɔ ye jamana bɛ kɛ jamanaden sago ye ka foli kelen fana bila sigikafɔ min kɛra n'a fɔ ma dialogue intermalien n'an b'o foli bila ancien premier ministre la Ousmane Isufu Mayiga n'a jɛɲɔgɔnw minnu kɛra sababu ye k'o baara in latigɛ a kɛra waati ye jamanadenw ye farala ɲɔgɔn kan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u kumana jamana gɛlɛya kan ka tila ka fɛɛrɛ dɔw fɔ min b'a to an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kan cogo min na hali bi an b'o foli bila o bɛɛ la ka tila ka foli kelen fana bila an ka finitigiw la minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la sa n'u yɔrɔ ka jɔ ka denbaya la minnu bɛ wuli kajɔ la su ani tile min b'a to basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na ka foli bila dante foli min na ka foli bila u ye wuli kajɔ ma n'a y'a to an ye se sɔrɔ juguw kan u ye kunkɔrɔta sɔrɔ hali bi ka f'u na k'u jija min b'a to don natɔ la jamana bɛ basigiba bɛ na jamana kɔnɔna la ani n tɛ bɔ kuma na ka sɔrɔ ma foli bila an terilaka minnu bɛ yan n'o ye donanka ninnu ye ka seliba foli bila ala k'an ka sanw cɛya ala ka jamana basigi ala k'an ka teri hali bi ala ka jidi bɛ foli bila jamanaden bɛɛ lajɛlen n tɛ ɲinɛ an ka tunkarakaw kɔ minnu bɛ wuli kajɔ la jamana kɔ kan hali bi ala ka jamanadenw kan bɛn ala ka jamana basigi an bɛ ala deli samiyɛ min donnen filɛ nin ye a ka kɛ samiya ɲuman ye ala ka jamanadenw kisi ka taa sanji tiɲɛni nɔ ma hali bi sanji min bɛ ka na a ka kɛ jamanadenw nafala ye a ka kɛ sababu b'a to an ka sɛnɛw a bɛ sabati cogo min na hali bi an bɛ ala fo ala barikada. ayiwa seliba ale timina seliba tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye layaw olu dunna bɛrɛbɛrɛlitɔnw olu maa 10 olu taara minɛ musafu diko fɛ yen juin kalo tile 21 u tun ye maa 10 de ye fɔlɔ maa caman t'o kalama kɔfɛ de Bacili farala u kan sabula Bacili ale kun lamɛnna a fɔra ko ale ka taa sabula ale ye sonaldonbaga ye sonaldonbagaw sariya min b'olu ka ko kan o ma to ale ka se ka to a ko la nka fala ye an ka parti dɔ bɛ yen a da ka ca nin waati na a ka maaw ka kuma ka ca fɛn o fɛn mana fɔ u bɛ wuli k'u jɔ nka u ka maa taara dogo ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ a don kɔni tɔw ye cɛya kɛ k'u jɔ nka ale taara dogo ɲɛgɛn kɔnɔ nka a dun ka parti a ɲɛmaw su ni tile u da bɛ pɛlɛ fan bɛɛ fɛ o dun ma se k'u jɔ k'a sɔrɔ u minɛ yɔrɔ la fala ye an ka mɔgɔ minnu b'a la u ko ko walahi mɔgɔ minnu y'u minɛ bonya ani karama kɔnɔna na parce que u ka baara dɔ don u bilara k'a kɛ u ma mɔgɔ brutaliser u ma fanga kɛ mɔgɔ la u ye bɛɛ minɛ ka taa n'i ye kalo 5 kɔfɛ fala ye deli nana kɛ ɲɔgɔn faamuya kɛra o bɛrɛbɛrɛlitɔ mɔgɔ 11 olu bilara président de la république juin kalo tile 22 ale taara Sikasokaw fɛ yen baara caman de tun bɛ yen a taara mun kɛ Sikaso ndulati terrain n'o ye stade Babemba ye o lakurakurayara jɔli kɔfɛ sabula an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna terrain jɔra Alpha Omar Konare tile de la CAN 2002 hukumu kɔnɔna na nka k'a kurakuraya k'a dilan k'a ɲɛ Asimi ale ye o kɛ ka ni kura ni taabolo kuraw ni fɛn kuraw don a la Sikasokaw fɛ yen fana u ka échangeur mun bɛ yen ɲaamɛ sa ko sinafɔ b'a fɔ ko n bɛ taa échangeur fɛ o échangeur o kurunbo karila sira dɔw tun bɛ yen o fana sigira sen kan sɛnɛkɛla dɔw tun bɛ yen olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye samiya tɛmɛnen na olu ka jɔnjɔnw dir'u ma Sikasokaw fɛ yen fana a taara Kancɛba fana kɔnɔna na
no o ye sɔrɔsiw wolomasiri tabaw ka yɔrɔ ye a n'olu furumusow mu ye ɲɔgɔn ye ani sɔrɔsiw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye fala ye université polyvalente fɔlɔ min na sigi Mali kɔnɔ a y'o biriki fɔlɔ fana da Sikasokaw fɛ yen Sikaso de Asimi y'a fɔ ko digitalisation ko a ko bilara sen kan an ka jɛ k'a lamɛn Sikasokaw olu fɛ yen. Sikasokaw fɔ u ka muɲu ani u ka cɛsiri ani u ka fasokannu na sabula daga an bɛ transition na u y'a san 4 ye gɛlɛya caman tɛmɛna Sikaso ma to jamana wula k'i jɔ jamana ye tuma min na jamanadenw wula k'u jɔ k'u tɛ sɔn jɔnya ma Sikaso wula k'i jɔ jamana ye tuma min na gɛlɛya bɔra jamana kɔnɔ k'aw fo dan tɛ foro na k'aw fo a ka fasokannu na. Ate balina Sikaso ka wuli ka jɔ anu ka cɛsiri anu ka fasokanu ate baliana sabula daga an bɛ sira min kan de n'o ye yɛrɛmahɔrɔnya sira ye n'o ye ka kɛ yɛrɛ sira ye n'o ye k'an ka nafasɔrɔ siraw ka k'an yɛrɛ ta ye o sira ye Sikaso y'o kɛlɛ daminɛ a mɛnna Babɛba y'o kɛlɛ daminɛ a mɛnna Cɛba y'o kɛlɛ daminɛ a mɛnna ka foli bila Sikaso dan tɛ foli min na. An mɛnna an ma se yan Ala de kuma latigɛ Ala de bi don an bɛɛ garisigɛ la an ka se ka ɲɔgɔn ye an bɛ Ala barikada o la an sera yan an bɛna Sikaso ka laɲini dɔ bɛ yen olu bɛna lasabati bi an nana o hukumu kɔnɔna na o fɔlɔfɔlɔ n'o ye ka Sikaso kalansoba n'a fɔ université an t'o bigi fɔlɔ da bi ka foli bila Sikasokaw bɛɛ la ka foli bila gouvernement bɛɛ la ka fɔ Sikasoba ɲɛna ni université bɛ kalansoba ye a ɲɔgɔn tɛ Mali la fɔlɔ a ɲɔgɔn ma jɛ Mali la fɔlɔ ka fɔ Sikasoba ɲɛna ni université ye minisiri ɲininka minisiri ko k'a ɲɔgɔnna yɛrɛ tɛ an dafɛ dugu la n'i y'a jateminɛ n'i taara Bamako i t'a sɔrɔ université bɛɛ n'a kelen-kelen don ni mun fɛ ka kɛnɛya kalan kɛ n'a fɔ santé o université b'a d'a ma ni mun fɛ ka administration kalan kɛ o université b'a d'a ma ni mun fɛ ka wariko musakanu kalan kɛ o b'a d'a ma ni mun fɛ ka kodɔn ani dɔnko ni mun fɛ kalan kɛ o b'a d'a ma o université bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ de ma ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso yan. Université ye jigɛ ye Sikasokaw ma ye jigɛ ye Sikaso dafɛ dugu ma ni jigɛ ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma parce que maliyɛn bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso yan san nataw la an bɛ foli bila dantɛ bɛɛ k'a fɔ an ka yɛrɛmahɔrɔnya a ko o hukumu kɔnɔna la ka kalan sabati an ka région bɛɛ la Sikaso ta fɔlɔ dara bi an bɛna taw bɛna ale kɔfɛ ani Bandiagara ani Gawo ani yɔrɔ tɔw an ka laɲini de ka Mali région bɛɛ ka université bila bɛɛ la mun b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya kalan ko kun ka Asimi to vice président la a taara Maroc a taara Ghana min ye an dafɛ jamana wɛrɛw ye a taara olu la nka a kɛlen président ye a ka bɔli sumayara kosɛbɛ kuma tɛ ka taa yɔrɔw la o sumayara kosɛbɛ a bolo ale yɛrɛ kelen tɛ min ye an ka généraux ninnu ye u ka dugutaw ka suma fɛn caman bɛ u b'a ɲɛnabɔ k'u to jamana kɔnɔ yan wa maa caman b'u sɛgɛrɛ yan ko a n'a kɔrɔ kama nka nin waati in na n'o ye juin kalo tile 25 ye a y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa capitaine fɛ yen n'o ye Ibrahim Traoré ye Wagadugukaw fɛ yen a don maa caman bɔra o tun b'a fɛ ka Asimi ye Bɛnɛfuli la nka lakanalaw ale ni ko sigicogo sigira cogo min na o y'a to a taara ka taa min ye dantigɛli a ye dɔw kɛ Burukinakaw maliden minnu bɛ Burukina an ka jɛ an ka o lamɛn. n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila aw bɛɛ la a ka faso kanu
aka wuli ka jɔ ye jamana ye sabula da ka depuis transition daminɛ la fɛn caman kɛra an ye sigikafɔ kɛ n'a bɛ fɔ ma assise nationale aw ma t'o ko la aw bɔr'o la kosɛbɛ aw wasa don la o bɔlen an nana sariya sunba n'a fɔ ma référendum o fana la wuli ka jɔ ko bɛɛ la ani an ye laban min kɛ sisan n'o kɛra dialogue intermalien mais min faga mun fana an bɛ baara fɛn kɛ bibi na Mali kɔnɔ an ka tɔnkɔnɔw u bɛ bila baara bɛɛ la mun b'a to o fana b'o hakilina di ni degun b'o kan an bɛ se k'o degun dɔn cogo min na mun b'a to maliyɛn bɛɛ ka i ta fɔ maliyɛn bɛ sen ka don jamana baara la mais an bɛ foli bila la dan tɛ foli min na sabula daga a bɛ jamana kɔ de kan a bɛ waleya caman kɛ mun b'a to jamana a bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min na donc aw ka kan o foli ka bila dan tɛ foli mun na an filɛ transition mun na jamanadenw ka laɲini de don o laɲini a kunba fɔlɔfɔlɔ kun ye jamana ka lakana ko ye a b'a dɔn transition daminɛ tuma min na degun caman kun bɛ lakana hukumu kɔnɔna la ani gɛlɛya caman kun bɛ jamana ka sɔrɔdaw la jamana maracogo la gɛlɛya kun ka ca o hukumu kɔnɔna la jamanadenw wuli ka jɔ kɛ ko ka bɛɛ ka sigi ka kuma mun b'a to u k'u hakilinata di mun b'a to an ye degun mun ni sɛgɛn ni ɲani mun ye an kana se k'o don o kɔnɔ bilen o de kɔnɔ sigi ka fɔ ka n'a fɔ ma assise nationale de la refondation o laɲiniw olu bɛ ka bila sen na sisan an ye jɛkulu dɔ sigi sen kan o jɛkulu olu de bɛ k'o baaraw latigɛ sisan donc n'i y'a lajɛ degun fɔlɔfɔlɔ kun ye lakana hukumu kɔnɔna ye ala barikala bi caman kɛr'o la hali bi a ma ban ko bana don ka di n'a bɔli ala barikala kan an ka jamana y'an ta ye bi an bɛ se ka fɔ fan bɛɛ an ka finitigiw yɔrɔ bɛɛ mais an b'aw de fo fɔlɔ parce que o sera ka kɛ ka da jamanadenw yɛrɛ ka muɲu an'u ka sabali an'u ka jamana kanu kan sabula da musaka min kɛra ka minɛn ninnu san a y'o fɔ fan bɛɛ a tɛ malo mɔgɔ si ka musaka t'a la jamanadenw bɛ ka impôt u ka wariw de don baara kɛra n'o de donc a ka kan a ka fo a ka muɲu a ka sabali ani a ka jamana kanu na donc o de kelen a yɔrɔ laban minɛli nana kɛ tisali ten kidali minɛla bɛri minɛla donc o de kumu kɔnɔna na an ko sisan a ka kan an ka sigi ka kuma parce que an ka kɛlɛ bɛɛ tɛ jugu kun kelen a dɔw yɛrɛ kɛra k'an ka jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na donc a ka kan an ka sigi ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to bɛnbaliya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ka bɔ yen mais jugu kun kelen mun ye terroriste o bɛ kɛlɛ dɛ parce que fura foyi t'o la o bɛ kɛlɛ de donc n'u ma kɛlɛ parce que mɔgɔ de b'o kɔfɛ mɔgɔ de b'o dɛmɛ donc o kɛlɛ o bɛ kɛ mais mun y'an yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan an ka fintiri ma ni ɲɔgɔn cɛ an k'u bɔ ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma parce que an bɛɛ ye kelen de an bɛɛ ye kelen de an ka jamana fana an bɛɛ ye maliyɛn de donc a mana kɛ cogo o cogo an de bɛ fa la an de bɛ ba la donc o hukumu kɔnɔna la sigikafɔ mun kɛra dialogue intermalien olu fana ye laɲini dɔw kɛ o laɲini bɛ bɛn 300 ɲɔgɔnna ma an bɛn'o fana bila ba la mais n bɛ fɛ ka mun fɔ nin bɛɛ degun maliyɛn bɛɛ kɔni sɔnna bi bi in na ko maliyɛnw sɛgɛnna maliyɛn bɛɛ sɔnna ma ko jamanadenw degunna maliyɛn fana bɛɛ sɔnna bi ko f'an ka yɛlɛma k'an ka k'an yɛrɛ ye an ka jamana ka k'an ta ye o kun tɛ yen fɔlɔ sisan o de nana ni o de y'a to an ye taabolo saba ta mun b'a to jamanadenw ka laɲini bɛ sabati cogo min na o taabolo fɔlɔ o ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya ye o yɛrɛmahɔrɔnya an y'a daminɛ lakana kunda o yɛrɛmahɔrɔnya o bɛ ɲini fana dun ka fa kunda o yɛrɛmahɔrɔnya o bɛ ɲini an ka jamana yiriwali la parce que hadamaden i mana dɛmɛ cogo o cogo n'i tɛ se yɛrɛ kɔrɔ tuma dɔ la i bɛ kɛ da sago la tuma bɛɛ donc o yɛrɛmahɔrɔnya an b'o ɲini yɔrɔ fan bɛɛ la mais dɔɔni dɔɔni de don yɔrɔnin kelen tɛ jinɛmɔrɔya fana tɛ a tɛ taa jamanadenw kɔ a tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka u cɛsiri o baara la o tɛ mɔgɔ kelen baara tɛ donc filanan o ye an ka jɛɲɔgɔnya baara ye n'an b'an ka nafa sɔrɔ mɔgɔ min bolo ani bɛ jɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a n'an ka taɲini kɔnɔna na n'o tɛ taa an ka jamanadenw ka laɲini fɛ i b'i ka sira ta an fana b'an ka sira ta an na taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ la an ni mɔgɔ min bɛɛ b'a la donc sabanan ye an bɛ laɲini fɛn kɛ an bɛ baara fɛn kɛ jamana tɔgɔ la sabula da kan an bɛ nin jɔyɔrɔ la bi an bɛ jamanadenw tɔgɔ la donc an bɛ fɛn fɛn kɛ a ka kɛ jamanadenw ka laɲini kɔnɔna jamanadenw ka hakilinata kɔnɔna la donc ni jamanadenw ka hɛrɛ tɛ fɛn fɛn na an t'o baara kɛ
mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ f'an ka fara ɲɔgɔn kan bi ani Burkina Niger an bɛɛ balima kelen de ni mɔgɔ min bɛ Burkina a bɛna fɔ i bɛ Mali la ni ye Mali a bɛna fɔ i bɛ Niger donc n b'a ɲini a fɛ a ye Burkina a ka se k'u ye u ka wuli ka jɔw la a k'u dɛmɛ u ka wuli ka jɔw la parce que an bɛɛ de kelen bi ni wuli ka jɔ Bamakɔ fana Bamakɔ fana bɛ wuli ka jɔ kelen de kɛ bi Malien ko t'a la Burkina bɛ ko ta an bɛɛ de kelen bi na donc bi a ye hali kɛlɛkunda bi bɛ na Mali avion na Burkina dɛmɛ Burkina avion ta Mali dɛmɛ u bɛ yen don o don a kɛra dugumala a kɛra sanfɛla ye an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ o si kun tɛ yen Niger fana bɛ ten donc an bɛɛ de kelen donc fara ɲɔgɔn kan ye o diyagoya dɛ parce que mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'an kɛlɛ de mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ an fana ka fara ɲɔgɔn kan mais fɛn mun don a bɛ ban Ala tɛ mɔgɔ si da gasa degun na waati do ɛrɛ fana na waati do mais ni ɛrɛ n'i y'a minɛ ko siɲɛ kelen an to ka tila dɛ donc n'an bɔra nin kɔnɔ an ka ta kɛ tali ye dɛ an kana segin an kɔ bilen donc n b'a ɲini aw fɛ aw minnu caman sifilakaw ye parce que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ manipuler ka mɔgɔ don kojugu la a tila bɛ sifilakaw de dɔw de bɛ ni kɛlɛ de ka kɛlɛ ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'an dɛmɛ de bɛ duwawu k'an ye donc mɔgɔ kelen kelen tɛ bɛɛ de ka kɛlɛ don hali bi an bɛ Ala deli Ala ka aw ka sigi diya la Ala ka an bɛɛ ka bɛn yan Ala ka ɲuman segin Ala ka jamana basigi Ala ka jamanadenw ka bɛn ayiwa n'an bɔra juin kalo la juillet kalo tile fɔlɔ dunko juguya ni yuruguyurugu o kɛlɛli kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen sigira ka taa kuncɛ octobre kalo ale tile 15 min ye kiiri in ye ale kɔni ye baara kɛ nominali 78 na laɲini min kun kɛra u fɛ sa u y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ baara in taabolo in na sa 77 u y'olu mɔgɔw labila sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔni kɔnɔna na sa min ma se ka ɲɛnabɔ o ye jamakuntigi ka pankuru sanniko in ye musaka bɔra musaka donna yɔrɔ min a kɛra min ye o sɛbɛn jɔnjɔn halisa o ma dɔn ale kɔni sigi kɛra ale sigi bɛna na k'ale kan pɔnsekaw fɛ yen olu ka kiiriko min ye baara wɛrɛ minnu kɛra ka taa se sanukow ma min ye dunko juguya ni yuruguyurugu sira fɛn fɛn tun bɛ sen n'a kiiriko la ɲɛ sɔrɔla o caman na nka min ye waleya min kɔni bɛ yen halisa n'o kan ka na kiiri kura nataw la ale ni dossier ba minnu bɛ yen maa minnu nɔ minɛlen don ko kura minnu bɛ sen na nin bɛɛ lajɛlen san 2025 kɔnɔna na a sɛbɛnw bɛ ka taa di kiiri tigilamɔgɔw ma maa caman bɛ yen olu ye minisiriya k'an ka jamana kɔnɔ minisiri kɔrɔw ɲɛmaa kɔrɔw u bɛɛ lajɛlen maa 40 sefa wari miliyari 80 u y'o de ngulati k'o dun dayi ko a kiiriw olu bɛna sigi ɲinansa in kɔnɔna na kiiri yɛrɛ bankun kan fana yɛlɛmaw donna kiiri taabolo la kiiri bolo sigicogo sen kan kiiri laminɛni ɲɛnabɔliw kiiri tigɛlaw yɛrɛ o bɛɛ lajɛlen min bɛ don sariya kisɛ min kɔnɔ jamanakuntigi o fana tɛgɛ nɔ bila a bɛ fɔ min ma ko code pénal ni code procédure pénale olu bɛɛ lajɛlen lakurakurayara jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigilen don sen kan bi jamana kɔnɔ n'i ye jamana nafolo dun i tɛ minɛ ka bila kaso la ten tuguni dɛ i ka sɔrɔ bɛ jate minɛ n'i ka kiiriw kɛra a bɛ ndaraki la ka taa di o jɛkulu in ma o jɛkulu fana sigilen don sen kan bi yaasa dunko juguya ni yuruguyurugu a bɛ se ka kɛlɛ cogo min nka nin bɛɛ la min ka ɲi min bɛ se ka kɛ a kana taa de ka ɲi ni fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ sonyɛni kana kɛ o de cɛ ka ɲi n'o tɛ a caman bɛ yen jamana bolo datɔ a nafolo k'a ka gɛlɛ dɛ maliyɛn dɔw de yɛrɛ de kɛra u ja yɛrɛ de ka gɛlɛ jamana yɛrɛ nafolo la sari olu ma da yɛrɛ de ye n'u ma jamana nafolo yɛrɛ de dun u tɛ se ka lafiya fɛɛrɛ fɛn fɛn mana tigɛ u fana bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o kɔkɔrɔ ka se ka na nafolo in ta k'a k'u sago ye kiiri tigilamaaw yɛrɛ ko k'olu bɛ siran min ɲɛ o de ye k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ maaw yɛrɛ de ja ka gɛlɛ nafoloko la adamadenw yɛrɛ de ni kun gɛlɛyalen don bi sɔrɔ fulama sɔrɔli la k'a ta k'a dun k'a k'u ta ye k'a ɲɛnami ka fɛn wɛrɛw k'a la maaw sigilen tɛ ni mun ye ka wariw bɔ u taabolow fɛ
k'a kɛ fɛn wɛrɛw ye min tɛ jamanaden si nafa. O de la sa fɛɛrɛ minnu sigira sen kan an bɛ dugawu kɛ a dɔw ka se ka ɲɛ sɔrɔ. Juillet kalo tile 2 Seydou Keita ale fana ye usine dayɛlɛ an fɛ yan n'o ye Awa ye. Seydou complexe agro-industriel Seydou Jago Awa o sigira sen kan SDA min ye jamanakuntigi a tun bɛ yen dɛ. Aha an ka taa ye. Mun b'a to jamanadenw ka dun ka fa o bɛ sabati cogo min na. N'i y'a jateminɛ a ka nin usine kura n'a y'a sigi sen kan an hakili b'a la Kati a bɛ san damadɔni bɔ an ye wuli k'an bila maliyɛn bɛɛ ma an ka tunkarakɛw ko bɛɛ ka na bɛɛ se min k'o kɛ jamanajɔ la. Jamanajɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don. Dɔw ta ye u b'a politiki baara kɛ, dɔw ta ye olu bɛ a jago baara kɛ, dɔw fana ta ye mun bɛ usine jɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don. Donc o welekan kɛlen bibi na ala barika la Seydou Keita a nana o wele jaabi. O jaabili kɛ ni usine kura in jɔli ni usine lajɛ bi jamanadenw bɛɛ ka laɲini min ye an ka san yɛrɛ kɔrɔ. Adamaden ni sigilen bɛ mɔgɔ wɛrɛ la a kɛra cogo don don la i bɛ k'a sago la. Nka ka kan bi an ka yɛrɛmahɔrɔnya in lakana dɔrɔn tɛ an bɛ yɛrɛmahɔrɔnya ɲini dumuni kunda o don ɲɛfɔ Sikaso an ka sɛnɛ kɛ mun b'a to an ka yɛrɛmahɔrɔnya an bɛ se k'o latigɛ tuguni an ka dun ka fa la. N b'a dɔn bi Seydou y'o baara fan dɔ daminɛ ka ban. Usine jɔ ni usine belebele sabula da kan mun ye an ka tuluko ye n'an ka taa tulu san jamana kɔ kan ale bɛ tulu a bɛ dilan an ka coton o grain de coton na ka tila k'a bayɛlɛma an fɛ yan ka tila k'a dun an fɛ yan ka tila k'a feere an fɛ yan. Donc o ye fɛnba ye fɛn mun vraiment o kan ka fɔ ka encourager k'a fɔ vraiment k'a faso kanu na sabula daga ne bɛ nin usine bila faso kanu la ni nin musaka min b'a bolo a kun bɛ se ka taa kɛ jamana wɛrɛ la mais a kɛra cogo to hadamaden fɛn min b'i ka du kɔnɔ o de ta ye. Gɛlɛya bɛna cogo to mɔgɔ si tɛna wuli k'i bɛ bila k'i bɛ nin baara in juguya ou b'a tiɲɛ sabula da kan an yɛrɛ ka jamana an yɛrɛ nafa a nafa b'an jamanadenw de kan. Donc hali bi k'a fɔ jamana o jamana kanu na hali bi k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ɲɛna minnu bɛ kɔfɛ bɛɛ de ni jɔyɔrɔ don jamana ko la bɛɛ ni jɔyɔrɔ don. Bi ale y'a jɔyɔrɔ yira an bɛ cikan bila tungalikɛ tɔw ma hali bi u fana k'u se yira an b'a dɔn a ma nɔgɔn n'i bɛ jamana kɔ kan mais mun b'i ka jamana kɔnɔ o de ta ye komi bamananw ko mun b'i kɔnɔ o de ta ye. Donc hali bi an bɛ foli bila jamanadenw na u ka wuli ka na ko an dɛmɛ nin baara la k'a fɔ Seydou Keita ɲɛna a y'a se kɛ jamana marabagaw fana b'a la cogo min u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na mun b'a to a y'a ka nin musaka min don nin baara la a baara ka ɲɛ a ye a ka ɲɛ jamanadenw ye a ka ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ fana ye. Ayiwa n'an bɔra yen juillet kalo tile 6 Mali Burkina Niger olu jɛra ka Confédération des États du Sahel sigi n'o ye AES ye. Furancɛla fangaw olu de ye o baara in kɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ɲamekaw fɛ yen. Sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ o lakodɔnni kɛ n'o kan ka yira diɲɛ seleke naani na u y'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen y'a fa siri. U y'a yira sa k'a fɔ ko min ye olu jamana 3 ye u bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma sira minnu na a fɔlɔ o ye wolomasiri tabaw ka ko ye. Filanan ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama ye. Sabanan o ye yiriwali ye. Fɛn o fɛn bɛ se ka don o kɔnɔna na u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ nin waati in na sa k'a daminɛ juillet kalo in na sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fa sirilen o kɛnɛ kelen kan ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES ɲɛmaaya ye san 1 o taara ka di général d'armée Assimi Goïta ma ale b'o ko ɲɛmaaya la bi min ye AES ye o de la jɛɛrɛ caman ɲɔgɔn ye caman a bɛna na kɛ yan min ye an ka ministres ye olu fana de AES ministres fana ka présidents ye. Fɛn minnu bɛ kɛ ani lajɛ minnu bɛ kɛ o nungun bɛ kɛ anw ka jamana maaw bolo o de la min ye nin waati laban in na ye AES sigilen ni sisan cɛ kunnafonidiko ta na sira fɛ baara caman sigira sen kan bugunatigɛ sɛbɛn yɛrɛ o dɔnna nin kalo in tile tubabukalo salen tile 30 u y'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fasiri k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn min ye Nizɛrikaw fɛ yen bɛn kɛra min kan jamana 3 in kɛra kelen ye. Fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn b'u bolo wulikajɔ fɛn fɛn bɛna na k'u fɛ u ka hakɛ fɛn bɛ diɲɛ seleke naani bun kan u bɛ jɛ k'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ wolomasiri tabaw ka kunda jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ taama kunda yiriwali ta kunda ka se k'o baaraw kɛ. Juillet kalo tile 19 ala ka wele sira tuma ni Jabate ma seko ni dɔnko kalajula ale taara a da o juillet kalo tile 19 kelen digitalisation ale sigira sen kan jamana kɔnɔ yaasa maaw ka se ka sarali kɛ
k'a sɔrɔ u ma wari mugu ta k'a di tuguni faso ale ka baara dɔw ɲɛnabɔli la ko kun fɔlɔ u y'o daminɛ Bamakɔ yan ko ni Ala sɔnna a ma ko an na walankata ka taa an ka jamana marabolo tɔw la utukalo tile 6 tile 4 ka taa sa tile 6 ma Mali, Niger, Burkina u ko ko ni Ukraine fana ti ɲɔgɔn fɛ tuguni ko Ukraine bɛ ko o ko la diɲɛ kɔnɔ k'olu t'o la jamana saba ninnu y'a yira sa k'a fɔ ko Ukraine ye waleya min kɛ ka taa Bamanci wale wale mɔgɔw kɔkɔrɔma don Tɛnza Watenikaw fɛ yen ka bɔnɛ ni ka jibina ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma Mali a n'a dɛmɛbagaw k'o kɔni ye sababu ye olu ni Ukraine t'a la bi u t'a la sini wa u tɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na tuguni lasigidonko kuma tɛ tɛmɛ u ni Ukraine cɛ wa Ukraine bɛ ko o ko la u t'o la utukalo tile 4 min ye o waleya in kɛlen u y'a lafa siri fana ka taga n'a ye diɲɛ seleke 4 bangun kan k'a yirula k'a fɔ k'u ni Ukraine t'a la utukalo tile 23 Mali gouvernement ale y'a yira sa ko ka kɛ ni sanji o bɛ ka tiɲɛni min kɛ ko ye jamanadenw ye k'u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko mago bɛ se ka k'u ma koyi yaasa ka maaw magɛn min ye état de catastrophe nationale ye o y'o o sigi sen kan bolo dɛmɛ min bɛ se ka kɛ cakɛdaw fɛ fasodenw fɛ deliliw ni minɛnw bɛ se ka kɛ cogo min na sanji ale tiɲɛni kɛ maa minnu kun ka se ka o kunbɛli baaraw kɛ olu sigira sen kan septembre kalo tile 4 ka taa bila tile 6 la chinois olu fɛ sa jɛrɛ belebele tun bɛ yen Chine ale ni farafin jamanaw nka kabini septembre kalo tile fɔlɔ anw ka jamanakuntigi taara ye sabula baara dɔw tun bɛ yen n'o ye ɲɛbila baaraw ye Mali ni Chine kun kan ka ɲɔgɔn ye minnu fana kɛ yanni farafinna ni Chine ka sigi sen ka ɲɔgɔn ye an ka jamanakuntigi ale kɔnna ka taa o kɛnɛ kan kabini septembre kalo tile fɔlɔ o senfɛ sa baara caman de kɛra fala ye baara minnu n'o olu dɔw yɛrɛ bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka ko la Sadio Kamara minɛn minnu sanna o ko don an ka jɛ ka Sadio lajɛ n'an sera k'ale sɔrɔ k'a yira sa k'a fɔ fana taama in senfɛ kuranko tun b'a la jiko tun b'a la dugujukɔrɔ nafako tun b'a la Chine yɛrɛ jamanakuntigi ni an ka jamanakuntigi n'o ye Asimi ye olu ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye senfɛ fɛn caman dan tigɛra fɛɛrɛ caman sigira sen kan tiɲɛ don Mali ni Chine an bolo n'o bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fɔra ko ka Mali ta ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye Chine yɛrɛ jamana ɲɛmaaw fɛ kɛnɛ kan ye minɛn minnu bɛ yen n'an y'olu dɔw san wolomasiri tabaw ka kunda Sadio Kamara ale bɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o ko la. An bɛ se k'a fɔ ko bi ye donba ye an bɔra ka kɔntaraba dɔ signé Mali jamana tɔgɔ la Mali autorité tɔgɔ la min bɛna kɛ sababu ye an ka lakanaminɛn caman sɔrɔ contrat in kɔnɔna la formation b'a la entraînement b'a la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la président ye min yɛrɛ gɛlɛya o ye transfert de technologie ye donc o fana bɛ contrat in kɔnɔna la donc o b'an dɛmɛ kosɛbɛ ka se k'an ka armée moderniser an gulonner kana to mɔgɔ la a ka ɲi tuma bɛɛ i ka to ka minɛn san mais a ka ɲi fana n'i ye minɛn san i yɛrɛ ka dɔnniya dɔw sɔrɔ min b'a to i gulonnen tɛ kɛ i ye minɛn san minnu bolo an bɛ chinois fo kosɛbɛ chinois jɔra Mali jigikɔrɔ wagati minnu na a ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana dɔw bɛ yen ani minnu bɛ dancɛ bɔ n'an ka ko bɛɛ lajɛlen ye kelen ye jamana wɛrɛ y'olu instrumentaliser ka se ka sanction bin an ka Mali kan o wagati kɔnɔna la Norengo sɔnna ka minɛn di Mali ma ka tila ka an kɔnɔ embargo tɛmɛlen kɔfɛ an ka sɔrɔ k'u ka wari sara alors que wagati kelen na jamana wɛrɛw tun bɛ yen minnu tun bannen don hali ka minɛn feere an ma ka sɔrɔ an ka wari b'an bolo donc a bɛ fɔ bamanankan na ko ni wagati gɛlɛmanw de la k'i bɛ teriw dɔn donc an bɛ se k'a fɔ chinois ye Mali teri dɔ ye et puis
lakanako ta fanfɛla la Mali ni Chine bɛ hakilinata ye kelen ye an ye nin contrat in signé contrat in bɛ Mali ka intérêt bɛɛ lajɛlen lakana an ye minan caman ye minan minnu n'an bɛ se k'a fɔ diɲɛ minan ɲumanw a b'olu fɛ an ye chance sɔrɔ ka nin minan dɔw labaara an ka kɛlɛ kɔnɔna la terrorisme kɛlɛ kɔnɔna la donc minan ninnu an bɛ se k'a fɔ minan ɲumanw don. Ayiwa Chinois-lakaw fɛ yen président ni Maliyɛnw ye ɲɔgɔn ye kuma caman fana fɔra o kɛnɛ kan min ye yiriwali ko ta nasira ye Mali ni Chine bɛ se ka baara kɛ cogo min kɔni ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma o kɛnɛ kan septembre kalo tile 17 sɔgɔmada joona fɛ mɔgɔw wulila ka gɔlɛ ci k'an bɛ Bamakɔ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲininkali la nin gɔlɛkan in bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn o kɛra Bamakɔ ale douane gendarme ka yɔrɔ ale ni aéroport bin taara kɛ yen fila de ka ɲɔgɔn fɛ Bamanci wɛrɛ n'u ka wale kɛbaaw fɛ a don min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye wulikajɔ kɛ Bamakɔkaw yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ min ye école de gendarmerie ye sa k'a magɛn maa caman bɛ yen a don olu yɛrɛ y'u ka baara bɛɛ lajɛlen bila yaasa wolomasiri tabaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min fala ye o ko de senfɛ sa min ye chef d'état-major ye a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu tora nin ko in na minnu joginna fana ka dugawu don kɛ olu ye maa caman de bɛ yen olu ye degun sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na wa ko in kɔlɔlɔ bonyana fana fɛɛrɛ caman sigira sen kan jamana bɛ se ka lafiya cogo min an bɔr'o la an nana Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 64 ale kɛnɛ kan Asimi a dɔ donna nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na o kɛnɛ kan ye. An bɛ foli bila kɛ ka tasi bila kɛ k'Ala barikada Ala min bi dɔ yira an na sabula da kan nin ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya san 64 ye an bɛ président Modibo Keyita a n'a nɔgɔnkan mɔgɔw minnu kɛra sababu ye ka jɔn juru o tigɛ ka bɔ Mali jamanadenw na ɲinan fɛti bɛ kɛ hukumu kɔnɔna la an b'a kɛ jamanadenw ka sabali ani ka muɲu kɔnɔna la ani an ka jamana ka yiribali hukumu kɔnɔna an b'a bila o hukumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ ɲinan fɛti bɛ ka kɛ waati la waati minnu ka gɛlɛn dɔɔni a bɛnna ni waati min y'a sɔrɔ an bɛ jatigɛ wale kɛlɛ la ani an b'an ka jamana yiribali la sabati o jatigɛ wale kɛlɛ an ye nɔgɔ bɔ a la sabula da kan an y'a fɔ a jatigɛ wale a kɛlɛ bɛ kɛ an b'a kɛlɛ kɛ bi an b'a kɛlɛ kɛ sini fo an ka jamanadenw ka lafiya n'i y'a jateminɛ an ka jamana saba fara ɲɔgɔn kan n'o ye Burkina Niger ani Mali ye mun b'a to an bɛ se ka jɛ k'an ka jugu ninnu kɛlɛ cogo min na ɲɔgɔn fɛ ani k'an ka jamana yiriwa ka fɔ jamanadenw ɲɛna an bɛ minɛn ɲini ka di an ka jamanadenw ma u bɛ jugu ɲini su fara tile kan mun b'a to lafiya bɛ se ka na an ka jamana kan cogo min na n y'a fɔ jatigɛ wale kɛlɛ tɛ diinɛ kɛlɛ tɛ siya kɛlɛ tɛ politiki kɛlɛ don sabula daga mɔgɔ de b'a kɔfɛ mɔgɔ de b'a ka jukɔrɔma tintin o de hukumu kɔnɔna na an t'a a kɛlɛ dabila an t'a dabila fo an ka nɔbɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ jamanadenw fo jamanadenw ye wulikajɔ min kɛ ni tile filanan na ka an ka finitigilakaw dɛmɛ dɔw bɛna jugu ka se ka dankari an ka tenitigiw la ani aéroport la k'a fɔ ni kɛlɛ tɛ se ka taa jamanadenw ka dɛmɛ kɔ sabula da kan u bɛ don jamanadenw na mun b'a to u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ma cogo min na an b'a ɲini jamanadenw fɛ hali bi an ka jamana saba mɔgɔ fɛ Mali Niger ni Burkina k'a fɔ an bɛna fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to nin kɛlɛ in an b'a kɛ su fɛ an b'a kɛ tile fɛ an b'u ɲini fan bɛɛ mun b'a to an bɛ se ka lafiya la n'an ka jamana kɔnɔ cogo min na jatigɛ wɛrɛ kɛlɛ a ka misɛn a ka gɛlɛn mais an kɔni bɛ mun dɔn ni mun kɔni nana kɔni i tɛ segin n'Ala sɔnna ma i ɲɛnama tɛ segin donc an b'o ladon ta an ka jamanadenw ye ka fɔ an bɛ labɛnw kɛ an ka finitigiw la dɛmɛ mun b'a to an bɛ se ni kɛlɛ cogo min na mun b'a to lafiya bɛ se ka na cogo min na ka tila ka foli bila an terilaka minnu bɛ yan n'o y'an ka partenaires ye minnu b'an dɛmɛ nin waati gɛlɛn kɔnɔna la ka foli bila dante foli mun na ka fɔ an ka jamana ninnu hali bi an labɛnnen don ka jɛɲɔgɔnya kɛ bonya kɔnɔna ani karamaya kɔnɔna na mun b'a to an ka yɛrɛma wɛrɛ bɛ sabati cogo min na an ka nafasɔrɔ siraw bɛɛ bɛ taa sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la ka tila ka tasibila kɛ an ka mɔgɔ minnu ɲɛ tora jatigɛwale kɛlɛ in na ani ka nɔgɔyada kɛ minnu joginna hali bi an bɛ foli bila Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Ala ka jamana basigi Ala ka jamanadenw ka bɛn
ala ka san wɛrɛ yira n na. 22 septembre tɛmɛnen kɔfɛ octobre kalo tile 6 min ye monseigneur Robert Cissé ale kɛra Bamakɔ archevêque ye. O kɛnɛ ka sa maaba caman taara o la, o kɛra palais des sports ale kɔnɔna na. octobre kalo tile 8 Musa Traoré furumuso n'o ye Mariam Sisoko ye, ala y'ale ka kalifa minɛ a la. octobre kalo tile 21 colonelu u yɛlɛmana ka kɛ généraux ye. Général de division olu ka jalaw dir'u ma, général de corps d'armée o jalaw dira, min ye général d'armée yɛrɛ kelen min b'an ka jamana kɔnɔ bi, o ye Asimi ye. O baaraw kɛra Kulubakaw olu fɛ yen, min ye nin don in jamanakuntigi a yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ, sabula jalakura sɔrɔlen ka da disi ka o diyara ye. Katikaw a bɔra segitɔ ka taa so, a bɔra ka taa olu kɔni fo, a n'a ka jalakura ka se ka yira maaw la, k'a yira k'a fɔ k'a nisɔndiyara fala ye. Nin don min ye jamanakuntigi ka mɔbili ye, a ye t'u fara koyi, a ye t'u fara dɛ, a ye t'u fara, an ka a ja dɔw lajɛ. Fala ye octobre kalo tile fɔlɔ o de tun kan ka kɛ ekɔlita ye, nka a kɛra degun ye. Mali fan caman fɛ ji donna mɔgɔw kan, ji a ye sira bɛɛ lajɛlen bila, ji a ye tiɲɛni kɛ fan bɛɛ fɛ, ji a y'a wolofondow bila. Ekɔlita min tun kan ka kɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka sababuya kɛ ekɔliso caman kun falen no ji la, o bɔr'o la ka bila novembre kalo tile 4 na. O novembre kalo tile 4 ekɔlita kɛra, nka a kɛra degun kɔnɔna na, a kɛra gɛlɛya kɔnɔna na. Kalanso minnu bɛ yen n'olu datugulen don k'a sababuya kɛ lakanabaliya ye, olu kɔfɛ kalanso wɛrɛw fana datugura tuguni k'a sababuya kɛ ji ye. Nka gouvernement ko bɛɛ n'a ta, a n'a dɛmɛbaw u ye wuli ka jɔ kɛ ko ka guwaw ɲini k'olu turu. Fala ye kɔsa in na fana an y'a mɛn min ye Ansongo, Dire, Yuwaru ninnu bɛɛ lajɛlen na ekɔliso caman datugulen don tuguni, ji a ye sira bila. Ekɔliko o degun, kalanko o degun, ka taa se denmisɛnninw yɛrɛ ka siniɲɛsigi kow ma, ɲɛmaw u y'u bolo bila u kun ka musaka bɔ ka di yaasa o baara bɛ se ka kɛ cogo min n'o ye sefa wari miliyari 4 ye, ko k'o kɛ ka baara kɛ ekɔlidenw bɛ se ka ta cogo min na novembre ale kɔnɔna na. Novembre 1 in kɔnɔna na sa ekɔli talen kɔfɛ min ye jamanadenw ye, u bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka gili don kelen min fana kama n'o o san kelen kun sera, o ye an ka wolomasiri tabaw olu donni ye Kidalikaw fɛ yen. O hukumu kɔnɔna na sa jɛrɛjɛkulu ɲɔgɔn yew olu caman kɛra. O de hukumu kɔnɔna na sa premier ministre kɔrɔ Shogel ale ye a kanubaw n'a lafasabaw ka taa fara M5RFI bolofara min b'ale nɔfɛ, olu ye jɛrɛ kɛ yen ne senfɛ sa clarification kɛlen kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ sa ko kuma mun fɔra k'o ma bɛn jamana ɲɛmaaw ma, k'o ma bɛn maliden dɔw ma, olu fana bɔra ka kɔmasegi taama kɛ. A ma kɛ marche meeting contre meeting ye sa wa, jamanakuntigi ale ye jalatigɛli kɛ min ye novembre kalo ale tile 20 Shogel n'a ka gouvernement k'olu ka taa ka bɔ yen. O nɔgɔnin kelen fɛ novembre kalo tile 21 premier ministre kura o sigira, a n'a don bɛɛ gouvernement fana sigira, min ye général de division Ablaye Mayiga ye, ale kɛra fanga ɲɛmaa ye.
novembre kalo tile mugan ani segi irisu ka vice premier ministre ale nana an ka jamana kɔnɔ yan min ye bamanci wale ni juga wale kɛbaw novembre kalo kɔnɔna na o n'an ka maaw karila ɲɔgɔn na fana tɛza watanikaw fɛ yen wulikajɔ ni basigi wulikajɔ hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu kɔni u ta kɛ munumunu salo ye fan caman fɛ o novembre kalo kelen kɔnɔna na falaye an ka maa mafale kalata ko ɲɛnabɔba belebele diɲɛ yɛrɛ ni Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'o ye général Saga Sangare ala ale ka kalifa minɛ la novembre kalo tile 17 min ye diɲɛ yɛrɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sa ni maa mafalen kɔni a dɔɔni k'a dɔngala kari sabula a ka kalata ale labɛnko cogo ɲumanw na diɲɛ fan 14 fɛ bamanca wale juga wale kɛbaw ka maa mafalen dɔ fana bɛ yen n'o tun minɛna an fɛ yan ale fana ka kiiri kɛra o novembre kalo kelen kɔnɔna na min ye san 10 kaso Alassane u y'o don ale fɛ fala ye décembre kalo tile 15 ngulaminakaw ka lithium o baara kɛra k'a daminɛ décembre kalo tile 17 ka n'a bila tile 19 na kɛnɛya ale lajɛw kɛra n'o ye états généraux ye décembre kalo tile 19 cour des comptes ale biriki fɔlɔ dara nka yanni o fana tɛmɛnen kɔfɛ min ye avocat tɔgɔla so o fana kurumo karili o kɛra décembre kalo tile 26 décembre kalo tile 30 AES logo o yirala bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se cogo min na ka se ka o faamuya baara mun kan ka kɛ n'o ye don nataw la lajɛ kuncɛra n'o ye fala ye san laban in na sa jamanakuntigi ka kuma laban na sa n'o o kɛra décembre kalo tile 31 a ko ɲinan san ko seko ni dɔnko san don an bɛ taa e fan fɛ jamanakuntigi ka dase laban min bɛ yen an k'a lajɛ n'an bɛ se k'o sɔrɔ k'o k'a la yanni an ka babu ale kuncɛ. An bɛ foli bila Maliyɛn bɛɛ la ka foli bila Buguni n'a lamini bɛɛ la k'Ala barikada Ala min y'a to an ye bi don ye bi an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye gulamina mine de lithium an b'o kurumukali la an b'o dayɛlɛ bi o ni baara in sabatira Ala ni Maliyɛnw ka laɲini hukumu kɔnɔna la ni ma laɲini k'a fɔ ko ka jamana dugujukɔrɔfɛn nafolo o ka kɛ jamanadenw sago la o de hukumu kɔnɔna an ye wulikajɔ caman kɛ mun b'a to ka gafe kura dilan gafe b'a to jamanadenw ka laɲini bɛ sabati o kɔnɔna cogo min na ani chinois ye bɛnkanko la Ala barikala bi o kɛra latigɛ ye a bɛna fɛn b'a yɛlɛma an ka sɔrɔ hukumu kɔnɔna ani jamana taaɲɛ ani jamana yiriwali hukumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ miliyari 680 o kan ka sɔrɔ musaka bɛɛ la o musaka ninnu n'u y'u ka feere kɛ ka ban u b'o wari lasegin Mali bangiw la o b'a to an ka jagokɛlaw olu bɛ se k'u ka baaraw kɔntinɛ n'u ka baara k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ hukumu kɔnɔna la bangiw wari bɛ circuler mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ circuler baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to fɛn caman bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ o de tun tɛ kɛ fɔlɔ n'u tun ye fɛnw feere ka ban u t'a lasegin an ka jamana kɔnɔ o bɛ kun bɛ kɛ waleya min b'a to wari bɛ dɛsɛ an ka bangiw la mais ni mun bɛna kɛ sisan ni miliyari 680 n'u ye feere kɛ ka ban u bɛ segin an ka bangiw kɔnɔ o b'a to an ka jagokɛlaw u bɛ se ka baara caman kɛ hukumu kɔnɔna min b'a to jamana bɛ yiriwa cogo min na o fana tɛmɛnen kɔ nafa dɔ kan ka sɔrɔ a la n'o bɛ bɛn miliyari 71 ɲɔgɔnna ma n'i y'a lajɛ 100 sira la o 30 o bɛ di jamana ma 5 o bɛ di an ka kɛnyɛrɛyew ma donc o bɛɛ b'a to an ka jamana a bɛ se ka yiriwa cogo min na ani n y'a jateminɛ fana contenu local n'o ye sariya dɔ n'an y'o ta o b'a to baara fɛn kɛ minnu kɔnɔna la minɛn fɛn bɛ se ka sɔrɔ Mali la yan Mali opérateur économique olu de bɛna n'o minɛnw ye a bɛ se ka kɛ ciment ye a bɛ se ka kɛ carburant ye a bɛ se ka kɛ tôle ye fɛn fɛn bɛ n'a bɛ sɔrɔ Mali la olu bɛna n'o ye olu bɛna n'o fɛn ninnu ye mun b'a to baara bɛ se ka kɛ cogo min na n'i y'a lajɛ wari bɛ t'i jɔ fo miliyari 400 ɲɔgɔnna ma donc a welewelekan bila an ka opérateur économique ma ko so filɛ a bolikɛnɛ filɛ u ko jija nin ko in a da kana to an na o tɛmɛnen fana kɔ n'i y'a ye minnu fana kan ka baara dɔ kɛ mun b'a to Buguni n'a lamini bɛ yiriwa cogo min na o hukumu kɔnɔna la miliyari 25 o labilalen don baara kama o bɛ se ka kɛ ekɔliso jɔli ye o bɛ se ka kɛ an ka kɛnɛyaso jɔli ye o bɛ se ka kɛ siraw dilanni ye o bɛ se ka kɛ kuranko dɔ ɲɛnabɔli ye mun b'a to an ka duguladenw bɛ se ka lafiya cogo min na o bɔra ka fɔ n sisan ko denmisɛnnin 2000 ɲɔgɔnna o bɛ ka baara kɛ yan
n'i y'a jateminɛ o bɛɛ ye dɔ ye o tɛmɛnen fana kɔ an ka kɛnyɛrɛw kan ka baara min kɛ ni an ka an tɛla ka suna ninnu ye ni miliyari 400 bilalen b'o baara kama o b'a to minnu bɛna ni carburant ye ka simanw san ka tɔle san o bɛɛ bɛ kɛ sababu min b'a to baara bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye baara kuntala surun ani baara kuntala jan o fana tɛmɛnen kɔ u kan ka dɛmɛ min don dugu bonnan lamini na min b'a don buguni bɛ yiriwa cogo min na an lamini o kan ka bɛn miliyari 25 ma o miliyari 25 la ekɔliso kan ka jɔ la siraw kan ka gulon la ani min ye kurankulu bɛ kan ka ɲɛnabɔ kɔnɔna la donc o bɛɛ de bɛ kɛ sababu ye min b'a to baarako bɛ nɔgɔya cogo min na minnu bɛ baara surunnin sɔrɔ ani ka baara kuntala jan sɔrɔ hali bi an bɛ foli k'o hukumu kɔnɔna la n bɛ foli fana bila ministre mine ani ministre finance olu min ka wuli ka jɔ a to bi nin ko in kɛra latigɛ ye k'a fo ina fana sisan baara de b'u bolo sisan u k'u hakili to jamanadenw ka hakɛ la nin baara daminɛli fɛ o t'a bannen hali bi u k'u hakili to jamanadenw ka hakɛ la min b'a to jamanadenw ka hakɛ o bɛ sabati cogo min na ani ka tila ka maliyɛnw fo u ka muɲu ka sabali la sabula d'accord nin baara fɛn bɛ ka kɛ bi nin bɛ ka kɛ muɲu ni sabali kɔnɔna la ni gɛlɛya bɛ mankan bɛ nin baara tɛ se ka kɛ hali bi a ka kan ko foli bila jamanaden bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ fana an bɛ foli bila an tɛlaka ninnu ye chinois société min tɔgɔ Ganfin ani ka tila ka foli bila Chine jamana bɛɛ ye n'olu bɛ jɛɲɔgɔnya la bi ne yɛrɛ ka bɔli la Chine an y'a ɲini k'an ka jɛɲɔgɔnya k'a layɛlɛn sanfɛ ka kɛ niveau stratégique ye o de y'a to nin baara bɛ nɔgɔyara hali bi an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa nin sera ka kɛ aw tulo n'aw ɲɛw garisigɛ ye bi ka kɛ ni san kobaw ye koba minnu n'olu kɛra jamanakuntigi fɛ waleya minnu kɛra jamanakuntigi fɛ n'an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana kunkankow la a kow ka ca dɛ nin y'a la belebelew ye CNT bɛ yen gouvernement bɛ yen sɔrɔdasiw ka wulikajɔw bɛ yen datiba wɛrɛw bɛ yen an na to ka olu fɔ an sen fɛ nka su in na ta kun ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛ ni jamanakuntigi ye wa fala ye su in na Ghana jamanakuntigi kura min ka wolokansiri kan ka kɛ a ye a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka na Asimi fɛ yen bi k'a b'a ɲini Asimi fɛ a ka taa ale ka fangata kɛnɛ kan yaasa u ni Ghana bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka se ka tagabolo kura sigi sen kan i b'a dɔn k'a fɔ min ye Ghana jamana ye an n'olu ka ko tɛ bi ko ye dɛ Kwame Nkrumah sigilen tɛ ne k'i ɲɛsin Amidalayi ACI ma donc o ɲuman ye min ye jamanakuntigi n'a tɛ taa a ka tanganani bila ka taa n'ale binna karo kan a ka teli ko F16 n'o yera kɛnɛ kan o b'an wasa n'o ma sɔrɔ a ka anw yɛrɛ segukaw bila ka taa Maliki Jawo o fana bɛ se k'a jɔniyɔrɔ fi i n'a fɔ o y'a jɔniyɔrɔ fi yɔrɔ caman na su in na ta k'o jɔ yan k'i yɛrɛ fo ka Kiba Jalo fo an b'an yɛrɛ fo nin ko in na ko ye fala ye ja mara k'a fo ka se k'a kɛ tan cogo la a ma nɔgɔn ka bɛɛ lajɛlen fo maa ma kun sɔgɔlen nana sini sɔgɔma kibaruya olu nana yan 9h waati a k'an bɛn Ala ka dugu ɲuman kɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45